Donc aw bisimila dɔgɔkun kibaru ale sanfɛ kunnafoni telima ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la min présenté don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamɛd kuma tigi kunnafoni daminɛ la an bɛ kunnafoni daminɛ an bɛ taa nord ɲanfan na n'an taara nord ɲanfan na i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye sibiridon tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2026 ni ŋɛni kɛra ko ye ko min n'a ma dogo Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ fɛn mun na waati min na sɔgɔmada joona fɛ maaw bɛ ka labɛnw sabati waati min na o kɛra Banbatu u na waati ka don an ka jamana ninnu kɔnɔna la an ka région ninnu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye Sevare ka taa se fo Gawo fo ka taa se Aguelhok ninnu ma i b'a ye k'a fɔ ni attaque in kɔni labɛnna attaque in kɛra attaque wɛrɛ ye mais an bɛ se ka min da maaw tulo kan sisan ni kɔni y'a samedi 10 de ye ni Banbatu b'u ka banbatiya wale ta ka faso Maliba in sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyara an ka sɔrɔdasiw nka ni kɔni a kɛra basi ye min n'a ma dɛsɛ sabula Borontoni kɔni dar'u kan kosɛbɛ kosɛbɛ a laban kɛra sentɛgɛ ani ko laban fɛn min ye i b'a ye k'a fɔ n'an taara Anefis attaquera Gawo ale attaquera Keɲeroba nka Keɲeroba ta i b'a ye k'a fɔ Keɲeroba ta ni tɔw tɛ kelen ye sabula o kɔni tun dabɔ tun ye kasobonba min bɛ Keɲeroba jadisiw ka maa minnu bɛ kaso ninnu kɔnɔ olu kɔni tun ta kun ye de ka taa olu libérer nka i b'a ye k'a fɔ Gawo fana ta juguyara kosɛbɛ nka i b'a ye k'a fɔ u y'u to Kidali de ka taa Gawo nka ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Borontoli ye Borontoni min ni maaw y'a ye telew la k'a ye réseau ka fan bɛɛ lajɛlen na a kɔni da ma diya u la nin ko in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye an bɛ waati min na faso tenitigiw fɛ Maliba in kɔnɔ. Bi an bɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima ma sama ka taa Iran n'an taara Iran i b'a ye k'a fɔ Iranɛnw ka belebele min u ka cɛkɔrɔba min n'a a fatura u ka alimamiba in i b'a ye k'a fɔ a ka laseli kɔni olu kow kɔni daminɛna fɛn mun ye sibiridon a ko ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna i b'a ye k'a fɔ u taara ni su ninnu kɔni bɛɛ ye u ka misiriba kɔnɔna la Iran i b'a ye k'a fɔ cɛba in ka fara a mɔdenmuso kan a n'ale yɛrɛ denmuso a n'a burankɛ u su naani kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tun dalen bɛ misiriba in kɔnɔ nka Iranɛnw ko k'olu kɔni sigilen don ka maa min makɔnɔ maa miliyɔn 20 u sigilen bɛ ka o de kɔnɔ ko in kɔni kɛra koba ye Iran jamana kan bɛɛ lajɛlen bɛ kasi la fan dɔ bɛ kasi la mais hali ka bi maaw bɛ ka avion ta maaw bɛ ka mobile ta ka taa laseli in kunbɛn ko in kɔni ko ni ala sɔnna nin duwaku in kɔnɔ ka taa bi fo ka taa fɔ juillet kalo tile 9 ko in kɔni bɛɛ lajɛlen bi ban nka fɛn mun ye alamisadon ye kɛrɛnkɛrɛnyala a ka laseliw kɔni a ka don laban a ka so laban o bɛ taa bila a ka so laban kɔnɔ o don ni masaba in sɔnna donc hali ka bi an bɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima ma sama ka taa Sud-Afrique an y'a fɔ ye kunnafoni tɛmɛnenw na fɛn mun ye Sud-Africains ka jamana ɲɛma a kɔni tun ye ko kɛ jaja ye ko kɛ ko min n'a ye erreur kɛ fɛn mun y'u ka jamana kɔrɔ y'u ka jamana ɲɛma kɔrɔ n'o de ye Tabu Mbeki ale kɔni bɔra a kumana a ko Sud-Africains ka président ye nin min kɛ Africains na ko nin ye ko ye ko min n'a a man ɲa kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ yanni olu k'u ka indépendance ta jamana caman de bɛ u tun bɛ ka olu soutenir ale ma ɲina o kɔ nka ko n'a fɔra ko nin nana ka na nin ko in kɛ ko ka tila k'a fɔ ko k'a sun kɛ k'a sababu kɛ ko parce que ko baara ti jamana kɔnɔ ko n'i y'a ta ko depuis san 2008 ka taa depuis san 2008 f'an filɛ waati min na sisan ko baarako gɛlɛya in nana o waati de la ko sinon san 2008 ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko 100 sarada o 100 sarada k'i b'a sɔrɔ ko 6 dɔrɔn de bɛ o de bɛ chômage la ko nka bi ko fo min ye politique mɔgɔw ye k'olu de nana ka na nin ko in bɛɛ tiɲɛ olu kɔni k'olu bɛ yafadeli kɛ africain fɛn fɛn tun bɛ yen Sud-Afrique n'u gɛnna ka b'u ka jamana in kɔnɔ sabula ni maa gɛn ta n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ti jɔ fo maa 2000 ani kɔ ɲɔgɔnna la a ko k'ale bɛ bɔ ka yafadeli kɛ nin don in kɔnɔ a y'a ka discours karan a nisɔngoyalenba tun don sabula a y'a ka nisɔngoya yira k'a yira président na k'a fɔ a ye nin min kɛ a ma bɛn bi a ma bɛn sini wa ale yɛrɛ ma jɛn'a ye hali n'o y'a sɔrɔ ale tɛ fanga kunna bi ale de la ka fanga mara ka kɔrɔ kɛrɛfɛ jamanaw lien mun bɔ ale ni kɛrɛfɛ jamanaw cɛ u ye min k'ale ye ale b'o dɔn sabula ale tɛ fisiriwale an bɛ waati min na donc hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima ma saba ka taa Burkina n'an taara Burkina i b'a ye k'a fɔ Burkina armée u ye wulikajɔ bolo da nin duwaku in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔw bɛ Burkina bɛ u bolo u ka jamana kɔnɔ a bɛ bɛn kɔfɔ a bɛ koto ɲɔgɔnna tala kɔfɔ wa a bɛ kɛlɛɲɔgɔnya kɔfɔ i b'a ye k'a fɔ non seulement armée bɛ kɛlɛ kɛ nka jamana kɔnɔdenw fana bɛ kɛlɛ kɛ tigiw nɔfɛ sabula olu ko maa ma ko k'i ka jamana ka di ye k'u bɛɛ lajɛlen ka na k'u bɛɛ ka kan o de la olu ka bolodi ɲɔgɔn ma n'u ka koto ɲɔgɔn ta la u kɔni jɛra ka nin bɔrɔntɔliba in kɛ Burkina jamana kan i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔna la u kɔni ye banbati maa 400 ani kɔ u ye olu de bɔnɛ u nun na u sera ka moto minɛ o ye moto 200 ani moto 50 u ye o minɛ marifaw ye marifa 300 ani marifa 53 sini si tɛ kelen ka sɔrɔ mobile t'o la fɛn wɛrɛw t'o la an'u ka taliki waliki u ye ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen récupérer ni kɔni kɛra nisɔndiyaba ye fɛn mun ye Burkinabɛw ka président Ibrahim Traoré a kɔni bɔra ka nisɔndiyaba kɛ k'a ka
faso k'a ka tenitigiw fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la ka jamana kɔnɔdenw fo minnu sɔnna ka far'u kan ka nin kɛlɛ kɛ. Kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔ la kunnafoni an bɛ taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres mun kɛra arabadon tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta a kɔni a ye bolonɔbila kɛ bolonɔbila min n'a bɛ bɛn CFA wari miliyari 300 ani miliyɔn 900 a y'o kɔni labila a labilala fɛn min kama ko gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ sirako b'o la kɛnɛyako b'o la i b'a ye k'a fɔ a kɔni ye nafolomugu in labila nka a y'a labila ka condition kɛ ko bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲa ni fɛn dir'i ma k'i k'i yɛrɛ dilan ko bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ dilan nka ko maaw kana ɲinɛ dɔrɔmɛ kelen a bɛ don wo fɛ san 2 ɲinan kɔ san 1 ɲinan kɔ a donna wo fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔnyɔrɔ fɔ sabula n'i y'ale bɛ nin kɛ ale ye maliyɛn den de ni fɛn o fɛn n'a kɔ bɛ jamana kɔnɔdenw na a ka kan ale jamanakuntigi n'a seba ye a k'a kɛ donc ale ma nin kɛ dɔwɛrɛ kama a ma kɛ yɛrɛyira kama a y'a kɛ ka jira k'a fɔ maaw la k'a fɔ ko n'i y'a ye ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a bɛ komi gɛlɛya bɛ ale yɛrɛ kan a ko ne nin CFA wari a y'a bila bɛɛ lajɛlen ye sirako ka fara kɛnɛyako bonaku kan gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ faso Maliba in kɔnɔ n'a bɛ se ka don a da fɛ ko nafolo in ka don a da fɛ sabula nafolo bɛ ɲini jamana yɛrɛ de kama. Hali gabi an b'ale sanfɛ kunnafoni telima ma sama ka taa Bafulabe n'an taara Bafulabe kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ fɔ a ma ko Jɔkeli an y'a fɔ a ye kunnafoni tɛmɛnenw la Kayi région na i b'a ye k'a fɔ ni samiya donda bɛ se sanpɛrɛn kɔni a ka mantɔrɔ ka ca nka i b'a ye k'a fɔ Jɔkeli sanpɛrɛn kɔni a ye tiɲɛni kɛ an ka ni lɛkɔli karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnya la second cycle directeur de don sanpɛrɛn kɔni a jiginna ale ka guwa kan nka min ye tare sanpɛrɛn bɛ jigin waati min na o y'a sɔrɔ directeur yɛrɛ kɔni a tɛ yen nka fɛn min ye directeur ka minɛnw ye a ka fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ mago ɲɛ sanpɛrɛn kɔni ye so in bɛɛ lajɛlen ci k'a bɛɛ lajɛlen dakolon ci k'a yɛrɛ kɛ nka i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye ko in yɛrɛ nin ko in daminɛna waati jumɛn depuis san bɛ pɛrɛ waati min na jaja directeur kalan ani kodɔn u tɛ kelen ye maa dɔw bɛ yen hakili b'u la maa dɔw bɛ yen u bɛ sigi maakɔrɔw kɔrɔ kosɛbɛ depuis san ye meɲɛgoli daminɛ a bɛ komi ale sɔmina ale kɔni bɔra so in kɔnɔ ka taa dɔn fan wɛrɛ fɛ ale bɔlen ma dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ sanpɛrɛn kɔni a jiginna so in kan nka an bɛ waati min na ko sisan bɛn kɛlɛya ani ko to ɲɔgɔn ta la o bɛ jokolikaw fɛ yen u jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan u kɔni ni directeur ka ko u n'a ka so dilanni bɛ ɲɔgɔn na an bɛ waati min na ko sisan Bafulabe cercle la kɛrɛnkɛrɛnya la Jɔkeli donc hali kabi kunnafoni telima an b'a ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛ segin ka taa nord la kokura i b'a ye k'a fɔ kulu min n'a bɛ ka Mali armée dɛmɛ n'a bɛ f'a ma ko Africa Corps an b'a ye k'a fɔ kunnafoniw na u tun ye maa dɔw kunkolo bila ka kasabi dɔw labila ko ni maa o maa sera ka olu kɔni nan'u kunkolo ye k'u bɛ o kasabi sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ Africa Corps u tilala ka a sɛmɛntiya olu yɛrɛ ko n'a ma ɲɛ ko in bɛ ta ko komi sibiri don tɛmɛnen o kɔni dadiyara faso Maliba la wala ko bɛɛ lajɛlen k'i pɛrɛ maa minnu kunkolo bilala ni se ma k'u ma fɔlɔ k'u pɛrɛ ko sabula k'u bɛ nalen n'a ma ɲɛ Mali ye nin kasabi bɔ k'olu fana bɛ farankanni kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri sabula Maliba in y'an bɛɛ de ta ye gɛlɛya n'a nana an de b'a dɔn nɔgɔya n'a nana an de b'a dɔn ni ko in b'an da la an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jugu ninnu kɛlɛ nka fɛn min ye Africa Corps ye olu kɔni ko ni Ala sɔnna k'olu se ye min ye maliyɛnw ye budget min voté k'a fɔ ko ni maa o maa sera ka na ni nin kunkolo ye k'i bɛ nin nafolo hakɛ sɔrɔ k'olu kɔni bɛ caman fara a kan wa bɛɛ lajɛlen ko baara dira bɛɛ lajɛlen ma k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka don da kelen fɛ an ka segin ka bɔ da kelen fɛ walasa ko in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na an bɛ waati min na i ko sisan. donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛna se kunnafoni kabako ma yɔrɔ ma sabula nin ye kabako dunuya fanfarankaba i ma deli ka nin ye ma deli ka nin mɛn si de ma labɔli kɛ an balimamuso ni an balimakɛ gɛlɛya kɔni tun b'u u fan fɛ sabula ale ye muso in furu a bɛ san caman bɔ nka o san caman in bɛɛ kɔnɔna la den caman yɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka nin waati laban in na an balimakɛ kɔni nana dɛsɛ sabula an balimamuso mago bɛ min na su kɔnɔna la ale kɔni dɛsɛlen bɛ k'o kɛ tellement que muso in kɔni kɛlen bɛ ka pression wul'a la muso in kɛlen bɛ ka pression sigi a kan a kɛra ka sababu ye k'a bila furajugu dɔ de tali la a kɛlen ka o furajugu in ta o kɔni kɛra su ye su min ni a bɛ lakali ntalew la sabula ale kɔni y'a yɛrɛ di muso in ma depuis muso in b'a nɔfɛ cogo min na ale kɔni ye dan sago sabula muso b'a nɔfɛ cogo min na ale y'a kɛ fo ka dan sago o ko yɛrɛ kɛra sababu ye fo ka muso taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la muso tagalen dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ye sɛgɛsɛgɛli boloda u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko de kɛra la u ye cɛ ɲininka ko mun de ye cɛ bila ka nin kɛ cɛ donna situation bɛɛ la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ale kɔni tun a fanga bɛ na nka sisan a fanga tɛ na a bɛ k'an lanjaba a bɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ o de y'a to ne fana nin ko in kɛ e fana nin ko in kɛ k'a da nin kan munna e m'a bila hakɛ la a ko ayi k'ale t'a bila hakɛ la sabula muso in ye min fɔ ale ye ale b'o de dɔn ko muso in ye ale lamaloya a somɔgɔw ɲɛna a y'a lamaloya a buranw bɛɛ lajɛlen quartier mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko ale tɛ cɛ ye muso in bɛ to ka nin fɔ ale donc o de kama ale fana taara nin furajugu ninnu ta o furajugu in tali kɔni kɛra sababu ye a sera muso in ma k'a kɛ fo k'a juguya fo ka muso taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nka an bɛ waati min na ko sisan
cɛ in kɔni a bɛ finitigilamaw bolo sabula sariya yira k'a fɔ ko a ye sariya sago an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka jisuma kɛ a fura ye donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la ni kɔni ye monsieur le maire n'o ye Kayi maire ye a ka wele da ye Adama Gindo k'a lase Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ motobaw boli su fɛ n'a a mankan bɛ maa tɔɔrɔ walima maa minnu bɛ yen n'u ye moto san n'u bɛ moto sanna ni tiyo min ye n'u b'o tiyo b'a la ka tiyo wɛrɛ don a la tiyo min n'a mankan bɛ sigida maa bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ i b'a ye k'a fɔ monsieur le maire a kɔni décision ta ko maa o maa ni i minɛn'a la i bɛ k'a kɛ maa o maa ni i y'a kɛ o kɔrɔ e bɔra a kalama i ye sariya sago donc n'i ye dan sago sariya la min kan ka k'i la o ye kasolata ye fɛn mun ye Adama Gindo a ye nin kɔni fɔ i b'a ye k'a fɔ an b'a la kɔlɔsi su ganga waati min na maaw bɛ lafiya la u bɛ sunɔgɔ la i b'a sɔrɔ motobatigiw bɛ ka moto funu k'a mankan bɔ i bɛ se k'i to quartier dɔ la ka motoba in mankan mɛn quartier wɛrɛ a bɛ banabaatɔ tɔɔrɔ hali kɛnɛbaatɔ minnu bɛ sunɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ siran monsieur le maire kɔni a ye décision ta maa o maa n'i y'a kɛ sigida maaw n'aw y'a ye ko maa o maa bɛ k'a kɛ polisiso min ka sɔrɔ aw la aw bɛ boli joona aw bɛ taa ɲɛfɔli kɛ yen walima gendarmerie min ka sɔrɔ aw la aw bɛ boli joona aw bɛ taa ɲɛfɔli kɛ yen o tɛ nafigiya ye o tɛ foyi ye sabula fɛn de don n'a ma ɲɛ i ye jamana kɔnɔden ye ni sariya min taara jamana kɔnɔ ni e b'i ka jamana bonya e k'an ka sariya in bonya ka da o kan monsieur le maire ni kɔni y'a ka communiqué ye maa o maa ni minɛn'a la ka taa bi ma fo ka taa bila waati min na maa o maa n'i tɛgɛ taara la ka solataga de b'i ye an bɛ waati min na ko sisan fɛn mun ye Kayi maire ye Adama Gindo a ye nin wele da ka da Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan wa faamuyaliko ɲuman ko bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ laseli na voilà nin de tun ye aw tulo ni aw ɲa garisɛgɛ kunnafoni telima ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la aw minnu m'a kɛ nin ja in sɔrɔla bɛɛ lajɛlen ka ja in jɛnsɛ bɛɛ lajɛlen ka ja in partager walasa minnu ti français kan mɛn olu ka se k'u tafan ni u nafan dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka se ka bɔ bakɔrɔba kunnafoniw kalama an ka faso maliba in kɔnɔ dɔgɔkun kibaru kunnafoni telima a présentélen tun don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed kumatigi ni ala sɔnna ala k'an bɛn duwakun wɛrɛ